Ka da agence RIA Novosti, TASS ani Interfax taamasiraw ɲɛmɔgɔyaso bolo, Evgeni Prigojine tɔgɔ bɛ passager cɛla minnu tun bɛ pankurun nin kɔnɔna na, min ne a bɔra Moscou a kun tun dalen bɛ Saint Petersburg kan. Russie kɔkanko kotigiso min jan bɛ foroba ko gɛlɛnw cunnenw na jamana kan, tun ye laseli kɛ Telegram bɔlɔlɔsiraw fɛ k'a fɔ ko pankurun kɔnɔ passager bɛɛ ni tora kasara nin na. U ye a jira tun k'a fɔ ko kɛnyɛrɛye pankurun dɔ binna dugudennin dɔ kan Tver mara la ka taa Moscou kɔgɔduguyan fanfɛla la. Ja minnu labilala Telegram ka ja kan so caman kan, minnu bɛ u yɛrɛ kofɔ ne Wagner ka masurunmayali ye avion tasumaman de jira ka bɔ sanfɛ a bɛ ka bin duguma. Ja ninnu ma sɛbɛntiya fɔlɔ. Tile 2 tɛmɛnen ninnu na, Prigojine yera ja dɔw kan, a bɛ ka sɛbɛntiya k'a fɔ k'ale bɛ farafinna. A ka laseliw la, a ye a fɔ ko a bɛ baara de la yaasa ka Russie jamana ka bonya a n'a ka barika lacari farafinna kana bilalen kan. Juin kalo tɛmɛnen ninnu na, Evgeni Prigojine kɛra murutiliba sababuya kun ye ka ɲɛsin Russie la état major ani u ka lakana kɔkanko kotigi Sergei Shoigu ma. Часов 30 минут утра.